Segu Sala, Ala ka hinɛ a la, walijuba dɔ kun don, kadɔw b'a dɔn kosɛbɛ, hali n'a y'a sɔrɔ a kuma fɔli bɛ digi bosow la. Ɔ, kadɔw kɔni b'a dɔn. Ni Segu Sala kun taara jigin dugu o dugu la, Segu Sala jiginni dugu kɔnɔ, a tun ka gɛlɛn. A tun bɛ taa jigin kungo kɔnɔ, dugu donda la. A n'a ka sow de don, a n'a ka gɛrɛbuw don. N'a jiginra dugu kɔnɔ, a bɛ fɔlɔ mun? Bisimila, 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 bisimila. N'a donna so kɔnɔ dɔrɔn, bisimila, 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 a b'o fɔ siɲɛ 1000. O kɔrɔ ye di? Ala, n donna dugu in kɔnɔ, n ye n sigi ni e tɔgɔ de ye. Jinɛ tɔgɔ tɛ, wɔkulɔ tɔgɔ tɛ, n ye e tɔgɔ de ta ka n sigi n'a ye. Kabini yen, Ala b'a mago jɔ a ka ko la, parce que a ye Ala bonya. N'a ye bisimila, bisimila, bisimila kɛ 1000, a bɛ sɔrɔ ka arahamani, arahamani, arahamani kɛ 1000, ka arahimi, arahimi, arahimi kɛ 1000. A bɛ sɔrɔ ka bisimilahi rahmani rahim, a b'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na k'a kɛ ba kelen kelen. N'a tilar'o la, a bɛ sɔrɔ k'a kɛ siɲɛ 10 000 tu da la yen. A tɛna dugu kɔnɔ da, a b'a sigi tu da la yen, jama b'a sɔrɔ yen. I bɛ dugu min na, hali ni ko i bɛ dugu bɛɛ balo, i b'a bɛɛ balo ni basimala tu ye tan.